Anga foli ani tanui obe actuel media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka don kibaru kɛnɛ sigilen. An bɛ an ka bi kunnafoni daminɛ ni an ka jamana kɔnɔna ko kibaruya ye. Farafinna ntolanciba min kan ka kɛ Marɔkaw fɛ san 2025 ɲɛbila baaraw ntolanciw bɛ sen na. Mali ye a ka bɔko filanan kɛ bi tarata septembre kalo tile 10 san 2024 ani Eswatini ni ɲɔgɔn cɛ. O min na labanna Mali ka sebaya la kelen ani kanankolo ni a cɛlu donna an ka jalatigi fɛ n'o ye Yves Bissouma sanga 7nan wagati o bɛ kɛ sababu ye Mali ale bɛ jɔyɔrɔ filanan ta a ka kulu kɔnɔ ka da Mozambique kan. An kɛrɛfɛ jamanaw ka kibaruyaw la Algérie ni Maroc sanji ye cɛnni kɛ ka dankari kɛ mɔgɔ 20 de nin na nin jamana fila in kɔnɔna na mɔgɔ caman wɛrɛw tununa ka kɛɲɛ ni faamaw ka ɲɛfɔliw ye ka fara so caman binni kan ka da ji barika bonyali kan. An ka jamana kɔkan kibaruyaw la kunnafoni dɔ senfɛ min bilala bi Chad ni Hongrie y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la u ka jɛɲɔgɔnya siratigɛw la walasa ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin tungalata sira jugu ma. An bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ Norvège ye Israël sanfɛ mugujuru kɛriw dɔ kɔn ka ɲɛsin Gaza ka adamadenya tɔbɔtɔli yɔrɔ dɔ ma. Hali ni marifatigiw don o tɛ kɛ sababu ye ka diɲɛ hadamadenya sariyaw labatoli bali. Jamana kɔkan minisiri Espen Barth Ed y'o fɔ. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la. An b'a fɔ ko Ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ce flash vous a été présenté par ETS, Sistra Technologies et l'Université Bazo.